Anga wale ɲuman foli bɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka aw minnu bɛ ni mayina kɛmɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ yen ɲɛ a kuma selen bakuruba kunnafoniw filɛ. An ka jamana wasabulon kɔnɔ wasadenw olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min kɛ u k'a ma ko session o gale kunjɛra araba tɛmɛnen ni maa kelen de ka dakuru ɲɛw ye wasabulon ɲɛma honorable Isaka Sidibe baara kɛra kadara minnu kɔnɔ tile 70 kɔnɔ a ye olu walawala jamana minisiri ɲɛma Modibo Keyita ni a ka minisiri olu kunbɛ kɛnɛ kan. Jakulu min bɛ wele ko Association Malienne pour la promotion de la jeune fille et de la femme o tɛ dɔwɛrɛ ye an balakaw ani npogotigiw ka lapasa tɔ u ye kɛnɛ dɔ sigi sen kan kunnafoni di kɛnɛ ka bɛnkan sɛbɛn dɔ walawala bɛnkan sɛbɛn min dɛgɛnɔ bilala malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Algérie faaba la Aliger a bɛ se ka faamu Bagineda baara in kɛra ka bɛn ni yeden Kati cercle la bamanankan kunnafoni na kumabaw ye ninnu de minnu ni suwani u bɛ walawala aw ye aw dangana. Jamana wasabulon kɔnɔ wasadenw ka ɲɔgɔnkunbɛba session a kunjɛra ka bɛn ni araba tɛmɛnen ye tile 70 wasadenw ye baara kɛ o de kɔnɔ fɛn minnu bɛ jamana kɔnɔ ni kumaka ka kɛ olu ka u ye olu caman fɛsɛfɛsɛ sariyase minnu bɛ nɔ ni da kan ka don olu la da donna olu la kɛnɛ bɛ taa datugu kuma min na wasabulon ɲɛma honorable Isaka Sidibe kuma ta ni ka baaraw kunjɛ a ka kuma fanba o bolila fɛn min ka baara kɛra kadara minnu kɔnɔ wasadenw fɛ tile 70 in kɔnɔ fɛɛrɛw minnu ni olu kan ka sigi sen kan a ye olu de walawala an ka jamana minisiri ɲɛma Modibo Keyita a n'a ka gouvernement maa caman olu kunbɛ kɛnɛ kan Seri Fila TV tɔgɔ la maa minnu ye baara seereya an ye Amadu Kamara ani Seydou Ɲare u ye fɛn min sɔrɔ o filɛ. I n'a fɔ ladala ko an ka wasadenw u ka sigili kuncɛli baaraw n'o y'u ka session ordinaire octobre kalo kɔnɔna na o kuncɛli baaraw bolodara nisɔndiya ani bɛn ani bolodi ɲɔgɔnma o hokumu kɔnɔna na jateminɛ la an ka wasadenw bɛɛ lajɛlen u kɔni ka nin sigili ba in senfɛ u yi da donna sɛbɛnfuraw caman na sariya kisɛw caman tar'u fɛ wa u ye gouvernement yamaruya ka baarabaw boloda yaasa fɛn min ye lafiya ani nɔgɔya o kana Mali kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnniya la bɛn ta sira jamana basigili kalanko ani ka cakɛda baw ka yamaruya di an ka gouvernement ma a ka nunu bɛɛ lajɛlen ta ka don ba la wasabulon ɲɛma a ka laseli senfɛ a nisɔndiyalen a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ waati min na ko sisan fɛn min an ka Mali wasabulon ye a ye baaraba minnu kɛ ni sigili senfɛ minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Mali a ka fusamantiya a n'a ka yɛrɛmahɔrɔnya olu lafasali senfɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye wasadenw u ka sariyaw ta min ye ka gwara dabaw u ka ɲɛma n'an b'a wele ko chef de file de l'opposition k'a bila minɛn kɔnɔ sariya ye a laɲini cogo min na n'o ye k'a lakodɔn an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko wasadenw u ka ni session in senfɛ n'o session d'octobre ye a ye jamana ka kan ka baara kɛ nanfolo min na san 2017 a ye wakili don o fana na ka o baaraw fɛsɛfɛsɛ ka hakilina kuraw don o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakana an ka sɔrɔdasiw fɛnfɛla la ka minɛn kuraw d'u ma ka sefa wari miliyari caman labila u ye yaasa k'u dɛmɛ lakana hokumu sabatili kɔnɔna na nin b'a yira k'a fɔ wasadenw ka fɔ la ko jamana ɲɛmɔgɔw ka fara olu wasadenw yɛrɛ kan u bɛɛ lajɛlen ka hakilina ye kelen ye o de ye ka jamana basigi hɛra ani sɔrɔ yiriwali sira fɛ ani bɛn ani kelenya o ni bolodi ɲɔgɔnma kɛrɛnkɛrɛnniya la Algérie bɛnkan sɛbɛn bolona bilala min na Mali faaba kɔnɔna na k'o kow bɛɛ lajɛlen lawaleya wasadenw u ka ni sigili senfɛ u da sera ninnu bɛɛ lajɛlen ma wasabulon ɲɛma a nisɔndiyalen a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ foli ani tanuni ta ka ɲɛsin a cɛkɛɲɔgɔn tɔw ma n'o ye wasaden tɔw ye u bɛɛ lajɛlen ka hakili ɲumanya an'u ka fasoden ɲumanya n'o de ye ka jamana ɲɛmɔgɔw sanga ani wagati ko u dɛmɛ u ka baaraw la yaasa fɛɛrɛ ani dabaliw ka sɔrɔ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔnɔdenw kan fɛɛrɛ ka sɔrɔ u la ninnu kɛra fɛnbaw ye ni wasadenw jɛra ka i wakili don u la k'a ta ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔdenw ma ni o de ye ka yamaruya di gouvernement maaw ma u ka nin baaraba ninnu ani nin miiriya ɲuman ni hakilina ɲuman ninnu k'u bɛɛ lajɛlen ta k'u don ba la yaasa a ka kɛ lafiyada ye ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma nin b'a yira k'a fɔ ko wasadenw u bilalen bɛ baara min na n'o de ye ka gouvernement ka baara k'a lakɔlɔsi a nɔfɛ sanga ani waati ko u y'a kɛ ka se a dan na wa u nisɔndiyara kosɛbɛ u ye ka an bɛn k'o boloda ni Ala sɔnna a ma avril kalo tile 3
san 2000 ani san 17 ni an b'a wele ko session d'avril o baaraw sɛmɛntiyali dayɛlɛli fana ye Mali faaba kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen na wasabulon kɔnɔ. An b'a fɔ ko Ala ka avril kalo tile 3 Ala k'o yira an bɛɛ lajɛlen na ka wasaden ninnu fo k'a fɔ ko san kura ko Ala k'a kɛ hɛrɛ ye Mali ma. Association pour la promotion de la jeune fille et de la femme an balakaw ani npogotigiw olu ka lapasa tɔn dɔ u ye kɛnɛ dɔ sigi senga kunnafoni di kɛnɛ Kati cercle la Baginedakaw fɛ ka bɛn ni jumadon ye décembre kalo tile 23 kɛnɛ min ni u bɛ walawalali kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ kan min dɛgɛnɔ bilala malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Algérie Fabala Alger n'a waleli bɛ senna bi an ka jamana fan da naani bɛɛ lajɛlen la a dabɔkun ye fɛn min ye maa minnu bɛ yen ni olu ye lɔgɔli karamɔgɔw ye an ka lɔgɔlisow la ka taa se sigida ɲɛmayasow kɔnɔ maa ɲɛmaa minnu bɛ yen olu bɛ se ka Algérie bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ kuma si dɔ walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ta k'a k'i kunkanko ye ka se ka baara kɛ ni a ye walasa laɲini min ni o kɛlen don ni o ye k'a fɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka Mali basigi o bɛ se ka sabati an ka maa minnu kun bɛ a baaraw kɛnɛ kan Baginedakaw fɛ Marietou Diallo ani Seydou Ɲɛrɛ u ye fɛn min sɔrɔ o filɛ. Jɛkulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Association malienne pour la promotion de la jeune fille et de la femme ale ye tile 3 kunnafoni di sigi sen kan ka ɲɛsin Bagineda école maîtriw ma o kunnafoni di in bɛna boli tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan min na malidenw ni ɲɔgɔn cɛ Algérie sigi ka fɔ la accord pour la paix et la réconciliation au Mali o kan nin tile 3 baara in bɛna kɛ sababu ye ka kunnafoni ɲuman di école maîtriw ma barisabula ka d'a kan olu de bɛna a lase écoledenw ma don n'a nataw la. École maîtriw y'a yira k'a fɔ ko nin bɛna kɛ sababu ɲuman ye olu ma kuma o kuma bɛ bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔ olu bɛna se ka o bɛɛ faranfasiya ka bɔ ɲɔgɔn na ni ka kunnafoni ɲuman di denmisɛnninw ma olu minnu ye jamana siniɲɛsigiw ye. Formation in kɔfɛ mun mana fɔ an ye an bɛna mɔgɔw kunnafoni o la ka faamuyali di mɔgɔw ma o faamuyali kɔnɔ olu mɔgɔw fana bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛw la faamuya o bɛ se ka na ni hakilisigi ye a bɛ mɔgɔw hakili sigi sinon an b'an kun fɛ de accord ko in na an yɛrɛ kɔni fɔ n'an ye kelen kelen minnu mɛn tele la sinon an tɛ foyi kalama donc a b'a to an bɛ ɲɔgɔn na faamuya ka ɲɔgɔn kunnafoni o la mɔgɔw a bɛ na ni basigi ye jamana kɔnɔ. Kɛnɛ in yɛrɛ kun ye accord min signena accord de paix Mali kɔnɔ a bɛ se ka mɔgɔw bɛ se ka la sensibiliser a la cogo min ani a bɛ se ka cari jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min donc o y'an wele kun ye ka se nin kɛnɛ in kan yan. Bon maintenant thème yɛrɛ ka école karamɔgɔw ta kan école karamɔgɔw ka jɛ ka nin baara in kɛ o ye fɛn belebeleba de ye parce que école karamɔgɔw olu y'an ka acteur de base de ye donc ni école karamɔgɔw sera ka sensibiliser bon je crois que olu de kan ka se ka nin fɛn vulgariser pour que a ka se jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ. AMPJFK ni hakilina in bɛna kɛ sababu ye ka bɛɛ sen don nin sɛbɛn in baaraw la u y'a yira k'a fɔ ko kɔrɔnfɛla dɔrɔn tɛ Mali ye worodugu yanfan mɔgɔw fɛnɛ kan ka kunnafoni ɲuman sɔrɔ o bɛ kɛ sababu ye ka Mali den kelen-kelenna bɛɛ bolo don bɛn baaraw la sigikafɔ ani kelenya kɔnɔ. An kuntigi Muhamadu nɛɛma ni kisi bɛ a ye ale ka bangeni a n'a ka denguni o ɲɛnamayara silamɛw bɛɛ lajɛlen fɛ Mali fan da naani bɛɛ lajɛlen la wa se jamana ɲɛmaw olu ye wulikajɔw kɛ ka silamɛ diinɛ ɲɛmaw sɛgɛrɛ
min ye chrétien diinɛ ɲɛmaw ye olu yɛr'u yera wuli ka jɔw la nka min ye mawuludu ye ani chrétien diinɛ tigilamaw olu ka nisɔndiya don dɔ bɛ ka tɛngu ɲɔgɔn na ni o ye nabila isa ale ka bangeni desanburu kalo tile 24 ka dugujɛ a tile 25 la o bi ɲɛnamaya an balima chrétien diinɛ tigilamaw fɛ Mali fan da 4 bɛɛ lajɛlen la o kadara kɔnɔ an ka karamɔgɔ ustaz Usman Kan an'a ka jatala Ibrahima Kulibali wulila ka se an ka silama diinɛ ɲɛmaw ma wulikajɔw minnu kɛlen don o tɛmɛnen kɔfɛ hakilinaw minnu bɛ u la ani dugawu ka jira k'a fɔ Mali jamana kelen de don nin diinɛ filaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ɲɛ sigila i n'a fɔ an kuntigi Muhamadu nɛɛma ni kisi bɛ a ye ale ni u ɲɛna sigira cogo min ni a ma ɲɛ k'a fɔ se bɛ ka da o de sen da nɔ na k'o de bɛ ka ladege a y'a dugawu donkaw minnu ni olu kan ka kɛ ka bɛn ni Noël kadara kɔnɔna ye diinɛ ɲɛmaw olu ye walawalali dɔw kɛ an balimakɛ an karamɔgɔ ustaz Usman Kan ani Ibrahima Kulibali olu ka kuma galamani ni u ka jatalaw na an ka jɛ ka a ɲamada o fɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ni foli b'aw ye an balima silamaw cɛ fara muso kan aw ni minnu n'anw bɛɛ danaya la ni bɛ Ala kelen kan an fa Monseigneur Jean Zerbo tɔgɔ la ale min ye Bamako ani Mali chrétien catholique ɲɛmɔgɔ ye Mali évêque na ka jɛnkuluba o tɔgɔ la ani Mali chrétien catholique bɛɛ tɔgɔ la ne b'aw fo badenya foli la ka kɛɲɛ ni waati ni ye anw chrétien bɛ matigi Yesu bangeli siri kɛ min na Isa bangeli Mariamu den bangeli kisiba ani a matigi ne bɛ aw fo ko cɛ faramusow kan Ala ka hɛrɛ ani Ala ka balo ka sabati aw bɛɛ la Noël bɛ bɛɛ nisɔndiyaba de ko fɔ an ye a sababu fɛ kibaru duman bɛ lase anw ma Nabi Isayi bɛ a fɔ an ye o kibaru kunkan ko jama minnu tun bɛ taama dibi la yelenba bɔra o ye denkɛ bangena o ye a tɔgɔ ko ladiliba ɲuman hɛrɛ masakɛ o ɲumanya ye Ala ka kanuyaba fɛn de ye Luku ka injili senu ko kisiba don bangeraw ye o sen fɛ bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ o le ye a haminako ye Yesu kisiba hɛrɛ masakɛ an bɛ an ɲɛsin o ma wasa o ka o hɛrɛ min ye danaba bɛɛ hamina ye a ka o don maliden bɛɛ dusukun na nin de ye an ka Noël duwawu ye k'a ɲɛsin an balima silamaw cɛ faramuso kan o bɛɛ lajɛlen ma an ka foli bɛ silamaw ɲɛmɔgɔw bɛɛ ye nka kɛrɛnkɛrɛnya la an bɛ alimami Sherif Madani Ayidara fo ala min sababu ya y'a to an kan k'aw bɛɛ lasɔrɔ bi kisiba Nabi Isa Mariamu den ani a matigi a ka hɛrɛ ka kɛ aw bɛɛ kelen kelen fɛ an balima lamɛnlikɛbaw ani lajɛlikɛbaw foli bɛ aw ye groupement des leaders spirituels musulmans du Mali olu tɔgɔ la n'o ɲɛmaa ye Usman Sherif Madani Hayidara ye ani biro maa bɛɛ lajɛlen an'an kanu maa bɛɛ lajɛlen nin ye folikan ye ka se an balima chrétienw ma o bolofara fila min b'an ka jamana kɔnɔ katolikiw ani protestants folikan do ka d'a kan an ka nabi ɲuman n'o ye Isa ye ibnu Mariyama o ka bangeni o san yɛlɛma sera o kumana o folikan anw b'o sin an balima chrétienw ma ani maa minnu bɛ sigi la ani maa minnu bɛ hadamadenya la ani maa minnu bɛ an tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo ka jamana in jɔ ɲɔgɔn fɛ anw tilala an ka mawuludu la sisan n'o ye an ka ciba Muhamadu ka mawuludu ye chrétien kuntigiw olu ɲɛmɔgɔ an y'u ye an ka kɛnɛw kan i n'a fɔ an balimakɛ Monseigneur Jean Zarbo a n'a nɔfɛmɔgɔw
ani maa wɛrɛw u fana ye dugawu don ka an ye o kumana an fana b'u ka dugawu don an b'a dɔn u ye k'u ka ɲuman segin u ma o kumana nin ye foli ye ka se diinɛmaa bɛɛ lajɛlen ma maa o maa ko ala ye bɛ yen maa o maa ko hadamadenya ko sigi ka ɲi ko sigi ka kɛ lafiya la o kumana anw y'an ka thème kɛ ɲinan ko ka jogow dilan ne hakili la chrétiens an balima chrétiens olu fana n'u ka noël u n'a lajɛ ka d'a kan olu fana ka diinɛ in sigin bɛ jogow dilali de kan n'an sera k'an ka jamanadenw jogo dilan ko o kumana u ye jogo faamu tɔɔrɔ fan fɛn bɛ an ka jamana in kɔnɔ a bɛɛ bɛ taa a yɛrɛ ma o kumana foli bɛ aw ye groupement des leaders spirituels tɔgɔ la wasalamu alaikum ala k'an bɛn amina rabi ayiwa ni ɲɛnajɛ filaw a nisɔndiya filaw bɛ ka to ka gɛrɛ ɲɔgɔn na a bɛ san dama dɔ bɔ an kuntigi muhamadu nɛɛma ni kisi bɛ a ye o ka bangeni ani nabila isa ka bangeni bɛnzama de do wa dalimasa ka latigɛw de do wa Serifila TV ɲininikɛla wulila ka don kɔnɔ ka se ka fila sɔrɔ ka bɔ maaw yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ni hakilinanta don a ko kun nka maa minnu kɛra wulikajɔ kɛbaa ye ka baara in nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye o ye Usmana Sogore a n'a ka jatala Samba Tarawele u ye fɛn min sɔrɔ o filɛ Isa ni Muhamadu ye balima de yani Muhamadu kana Isa de nisɔndiyara n'a ye k'a fɔ a ka mɔgɔw ye donc u bɛ komi u bɛ diinɛ ni bɛɛ lajɛlen kelen mais danfara dɔ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ kuma la karamɔgɔw y'a fɔ cogoya min na an y'a mɛn an karamɔgɔ Sefu Danaya Dalala a sɔrɔ minnu bɛ Isa kɔ i b'a sɔrɔ olu ka danganiya de ye Isa ye anw fana bɛ Muhamadu kɔ anw fana ka danganiya de ye Muhamadu ye mais n bɛ Isa kɔ n bɛ Muhamadu kɔ a si tɛ se ka si bɔ malidenya la donc ni ala nana ka na u tugu ɲɔgɔn kɔ tan tɔ donc an fana ka hakili sɔrɔlen do fɛ dɛ parce que an b'a dɔn k'a fɔ bɛn mun bɛ jamana in kɔnɔna na adamadenya la parce que adamadenya de ka kɔrɔ ni silamɛya ye diinɛ yani mɔgɔ ka taa don diinɛ na ka taa ko sariya bɛ taa boli kan o y'a sɔrɔ i lamɔna adamadenya lamɔ de la fɔlɔ donc adamadenya la dɔrɔn balimaw b'a la sigiɲɔgɔn b'a la bon bɛɛ se ka kana quoi ni ala ye maa min kana dɔrɔn o kana na ni ala ma mɔgɔ fana nafili e tɛ se k'o kana o kuma donc an bɛ kuma in bila o yɔrɔ la nin kɔni b'a yira de anw silamɛw chrétiens an fɛn fɛn maliden mali ka ɲɛta o ni mali ka nɔgɔya o b'anw de bolo ouais bon ne ka yeta la faamu min b'a la o ye ala ka masaya de ye parce que ninnu ye jatew ye ala bolo ala ye jate minnu sigi sen kan san 30 o san 30 bon o ye dɔnnibaa dɔw ka jate ye k'a fɔ ko ni ɲɔgɔnna a bɛ kɛ bon an ka ɲininikɛlaw ni an ka scientifique ye min fɔ an ye min mɛn u nɔ na o ye san 32 n'a kɛra o kɔfɛ a ɲɔgɔnna yɔrɔ bɛ kɛ san 33 o jatew de don misali la min tɛmɛna sisan o kɛra 2015 a gɛrɛla ɲɔgɔn na kosɛbɛ o de la bon an bɛ taa 2047 la pour que a ɲɔgɔnna wɛrɛw ka kɛ bon an kɔni bɛ faamu min y'a la dɔrɔn o de ye ala ka masayaw de ye a bɛ nin fɛn ninnu taa ni ka segin k'a yira adamadenw na k'a fɔ nin diinɛ fila in u kan ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u taalan de ye ɲɔgɔn ye parce que n'i ye silamɛya yɛrɛ ta k'a lajɛ a dɔnnibaabaw ka kuma na k'a fɔ ko kira Muhamadu nɛɛma ni kisi b'a ma diinɛ minnu tɛmɛna ale nana ka na olu de dafa bon u tilala k'a fɔ an ɲɛna fana k'a fɔ ani diinɛ bɛɛ jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hali mɔgɔ minnu tɛ diinɛ na kira Muhamadu ani olu jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ka faamuyali la explication bɛ se ka di sanw bɛ don ɲɔgɔn kɔnɔ k'a fɔ ko kɔrɔ wɛrɛ b'a la u bɛ ka bɛn ɲɔgɔn ma kɔrɔ wɛrɛ tɛ ou bien kun wɛrɛ t'a la mais komi san bɛ yɛlɛma donc sanw bɛ ko bɛ don ɲɔgɔn kɔnɔna la o de b'a to u bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na kuma dɔw la u bɛ jɛya ɲɔgɔn na donc n bɛ se ka kunnafoni min di o kan d'abord Mali la yan Mali ye jamana ye n bɛ se k'a fɔ yanni diinɛ ka na peut-être que culture dɔ tun b'an bara yan an tun bɛ sigi ɲɔgɔn kan c'est à dire balimaya tun bɛ yen violence sugu dɔ tun bɛ yen o tɛ Mali société la o b'a yira k'a fɔ Mali yɛrɛ kɔnɔna la n'i y'a ye a bɛ fɔ c'est à dire n'i bɔra Mali la ka taa Mali jamana ɲɔgɔn wɛrɛ sɔrɔ ka gɛlɛn parce que n'i y'a ye an bɛ ɲɔgɔn minɛ cogo min na an bɛ don ɲɔgɔn ka so kɔnɔ c'est à dire ne bɛ se ka taa yɔrɔ dɔ la an bɛ dumuni kɛ yen a bɛ kɛ komi n bɛ n ka so donc o tin bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ
yani chrétien walima silamɛya kana o tin kun bɛ adamadenya maintenant diinɛ mana fara o kan a bɛ bɛn sabati a bɛ bɛn sinsin parce que diinɛ yɛrɛ fana bɛ bɛn de fɔ. bon ne bolo faamuya min b'o la o bɛ bɛn de ko fɔ jamana kɔnɔ o bɛ la paix de ko fɔ bɛɛ ka kɛ kelen diinɛ bɛɛ de ye kelen parce que o fana bɛ ala de nɔfɛ i y'a mɛn an ka jɛ ka kun jamana in kɔnɔ baasi t'o la o bɛ bɛn parce que n'i y'a lajɛ mawuludu yɛrɛ la 26 mars la ayiwa an y'a ye zanzɛribo ani protestants olu bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan vraiment ne yɛrɛ nisɔndiyara la ne ma se k'a ye kɛnɛ k'a don mais ne yɛrɛ nisɔndiyara n y'olu ye o diyara ne ye nin bɛ bɛn de ko fɔ jamana kɔnɔ o tuma bɛɛ ka bɛn bon welekan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin diɲɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen ma u ka misali ta mali kan mali ye exemple de ye i y'a mɛn k'a yira bɛɛ la k'a fɔ bɛɛ de ye kelen ye i y'a mɛn ala de y'an bɛɛ da donc an ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na komi serifu madani ayidara ye min fɔ silamɛ bɛɛ de bɛ juruba kelen in na bɛɛ k'i jilaja i ka fan na a kana tila i la. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO a ɲɛmayaso ma ɲɛma ni o ye commission ye ale nana taama dɔ la mali faaba la bamakɔ min senfɛ a ye kunnafoni dɔw di kunnafonidilaw ma gambi lahala kunka a y'a jira k'a fɔ ni gambikaw ka yahaya jamema fanga bila hɛrɛ la a n'a bila a koya la barisabu ka d'a kan olu labɛnnen don kɛlɛbolo dɔ dagan bɛ olu bolo min bɛ makɔnɔni na tuma bɛɛ o bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ ka don gambi jamana kɔnɔ yahaya jame nɔfɛ jango a bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'a bila kɛrɛfɛ adama baro jamana ɲɛmaakura bɛ se ka cogo jamana kunna cogo min an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bi in na Marcel de Souza ni o ye commission ma ɲɛmaa ye CEDEAO kɔnɔ a ko min ye kɛlɛbolow ye tuma bɛɛ olu bɛ se ka don yahaya jame nɔfɛ ayiwa tuma min na ni ɲininkaliw tɛnkunna la k'a fɔ kɛlɛbolo min bɛ se ka kɛ donfɛn ye yahaya jame nɔfɛ diɲɛ bɛ bila a ɲɛkun na a ko Senegali jamana bɛ jɔ ni o ɲɛkun ye Marcel de Souza a ka dantigɛliw kɔfɛ o n'a ta bɛɛ CEDEAO kɔni gɛn tɛ ka sigi ka fɔ kɔni bila kɛrɛfɛ fɔlɔ hali bi Nigeria jamana ɲɛmaa Muhammadu Buhari ale kɔni gɛn bɛ ka i dantigɛ a ko kunka a y'a jira k'a fɔ yahaya jame ni a sɔnna mɔɔw ta ma nɔgɔya la u n'a lajɛ ka fɛn dɔw jɔ a ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a yɛrɛ kunkanko a ka lakanako u b'o bɛɛ lajɛlen jɔ a ye a ko de kosɔn ko u bɛ k'a fɔ a nɔnabilaba adama baro ye k'a bɛ ka to ka bagabagaliw minnu da ka yahaya jame sɛgɛrɛ ka kɛ i n'a fɔ k'a nɔbɔtɔ don dɔ la n'o bɛ kɛ sababu ye ka a yɛrɛ tɔ bantali mɔ k'a ka lajɛ ka dɔ bɔ o la ko bawo ko ni ko tora ka kɛ a kɛcogo la ko don dɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya na janvier kalo tile 19 ko a kan ka fanga latɛmɛ o ma forobasigi kɛnɛ kan. Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ chrétien diinɛ ɲɛmaw ye sigikafɔ minnu don ni maa caman kun y'a jira k'a fɔ a koronnen don barisabu ka d'a kan olu kungo de a ka di u ye yanni nowɛli cɛ bɛn ka se ka kɛ fɔ la jamana ɲɛma Joseph Kabila ani a ka fanga sinamatɔw ni ɲɔgɔn cɛ nka ko in bɛ ka laban ka ɲɛ sɔrɔ dɔɔni barisabu ka d'a kan dɔw bɛ ka jira k'a fɔ a bɛ i n'a fɔ bɛn bɛ ka kɛ kan minnu kan olu dɔ ye jamana ɲɛma Joseph Kabila kɔni bɛ to jamana ɲɛmaya la nka a ka lajɛ a b'i kale sɛbɛnfura dɔ la k'a fɔ a ti manda wɛrɛ ɲini o tɛmɛnen kɔfɛ jamana sariya sunba ferekete tɛ yɛlɛma k'a fɔ ko a bɛ manda wɛrɛ ɲini n'a y'olu bɛɛ lajɛlen sɛbɛ jamana ɲɛmayaso min bɛ yen a bɛ lajɛ fanga sinamatɔw olu ka don o kɔnɔ k'u ɲami ɲɔgɔn na a y'a minnu bɛ jamana yɛrɛ mara kalata min ni jamana ɲɛma Joseph Kabila na nɔfɛmaw kun bɛn n'a kan k'a fɔ o bɛ taa kɛ fo san 2018 o bɛ kɛ san 2017 laban daw la o tɛmɛnen kɔfɛ min ye minisiri ɲɛma ye tiɲɛ don maa dɔ t'a mɛn k'o sigi minisiri ɲɛmaya la k'o bɔ mɛn fanga sinamatɔ fan bɛɛ Sami Badibanga foyi kɔni gɛn tɛ ka sɛmɛdiya k'a fɔ o laban bɛ sɔn k'a to a nɔ na ni bɛnkan sɛbɛn in banna tuma min jɛkuluba dɔ fana bɛ sigi sen kan jɛkulu min ni o bɛna kɛ sababu ye ka baaraw jateminɛ bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ kuma dɔ don k'a fɔ ni bɛn kɛra kan minnu ka jateminɛ jɛkulu dɔ ka sigi sen kan ka ɲɛsin a jateminɛ ni mɔ nka Etienne Tshisekedi min ni balikuba don ni ale ye fanga sinamatɔ ɲɛma dankɔrɔba don ale ye maa caman gɛn ka jira k'a fɔ ale bɛ sɔn ka kɛ o jɛkulu in ɲɛma ye wa a yɛrɛ ka di Etienne Tshisekedi ye o jɛkulu in ka wele ko Conseil national de la transition nka jamana ɲɛma Joseph Kabila kɔni n'a to a nɔ na ni sɔn kɛra ninnu bɛɛ lajɛlen ma o b'a jira k'a fɔ chrétien diinɛ ɲɛmaw u ye wulikajɔ minnu kɛ u ye nɔbɔ yanni nowɛli cɛ baaraw bɛ kuncɛ ka bɛn ni jumadon décembre kalo tile 23 ye.
bana min welela ko Ebola ni a ye dadigi kɛ farafinna tile bi yan ba jamana caman na sango a belama a b'i n'a fɔ kunbɛla bɛ ɲini sɔrɔ a la u ko min ma ko vaccin dɔ kun bɛ k'a si filɛ jaabiw y'a jira k'a fɔ jaabiw bɛɛ lajɛlen kɔni gaɲi barisabu ka da kan n'i ye a y'a sɛgɛsɛgɛli kɛ bana in lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna bana kunbɛla in ni o ye vaccin ye i b'a ye k'a fɔ maa ba wɔɔrɔw minnu bɛ yen nɔ ni a si filɛla olu la ko maa kelen tɛ u la min ni Ebola y'o sɔrɔ nka minnu bɛ yen nɔ ni a ma si filɛ olu la 23 a yera olu la bana kunbɛla in ni o ye vaccin ye Kanadakaw fɛ yen olu de ka wulikajɔ ni u ka ɲɛɲinini kɛra sababu ye ka a lasɔrɔ u bilama kɛmɛ k'a bila Amerikikaw ka fura dilan cakɛda ani fura sɛgɛsɛgɛli cakɛda ka bolo ka min bɛ wele ko laboratoire américain Merck an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ san 2018 u bɛna se Amerikikaw ka cakɛda ma min ɲɛsin bɛ furakow ma FDA ani nasaralatɔma Union Européenne olu fɛnɛ ka fura sɛgɛsɛgɛli yɔrɔ MEA k'a lajɛ ni olu kɔni bɛɛ lajɛlen y'u ka yamaruya di a la k'a fɔ sababa do bɛɛ o ye a donnen ye bala laboratoire bɛ se ka a feereli daminɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bi na diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma Organisation mondiale de la santé OMS o kɔni gɛn bɛ ka jira k'a fɔ bi na ni Ebola bana kɔni yi kun bɔ fan o fan bɛɛ kunbɛla bɛ se ka sɔrɔ a la ka sɔrɔ maa ma bɔ i taabolo ka wale kelen ka maa bɔ nɛ i ni na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɔnɔni min filɛ nin ye kwaji camancɛ la Libi ani Nazarala ni ɲɔgɔn cɛ u ka duguni ma ko Malta pankuru dɔ kɔni ngundara ka bɔ a taafa ka ni ka taa a bisimila ye maa caman y'a jira k'a fɔ Bamaji tigilamaw olu ka kɛwale de do maa fila ɲɔgɔn na foromarani tun bɛ minnu bolo pankuru kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ ni a ma dacɛ ka bɔ a taafa ka bɛɛ ka kunsi Malti mɔ u bɛ foromarani wele ni maa 100 ani maa 10 ani maa 8 ye minnu bɛ abiyo kɔnɔ o kɛra sababu ye pankuru in kɔni dara bisimila minɛ Malti kɔnɔ nka min ye Malti lakana tigilamaw ye a n'a jamana ɲɛmɔgɔw olu ye wulikajɔw kɛ ka se ka maa caman kɔni bɔ bolola kunnafoni laban kɔni kɛra fɛn min ye pankuru in yɛrɛ Libikaw ka pankuru de do a ya min ye a ya maa minnu ni olu kɛra ko ɲɛrɛ kɛbaw ye maa filaw ka taa se maa minnu ɲɛ kɔnɔmaw ye a ko bɛɛ lajɛlen kɔni ngunjɛra tɔɔrɔma ma si kɔni nsɔrɔ jɔfɛ bɛɛ lajɛlen ye dafɛn ye ni mama ban namɔ i ti ban taali mɔ Dr Binɛfu Fofana Fédération Ansardine Internationale cɛba do silamaya diinɛ kɔnɔ ka wulikajɔw kɛ cɛsiri o kun ka nɔgɔ a mɔ Dr Binɛfu Fofana ni ale kun ye Dɛnɛguraka ye Tamani commune na Barawele cercle la Segu jamana kan dabama ka wele sera Dr Binɛfu Fofana mɔ ka si to san 40 ani san 5 la kunnafoni ye an sɔrɔ alamisa tile de kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Dr Binɛfu Fofana a ka janajaw olu bɛ kɛ dimanche do décembre kalo tile 25 an karamɔgɔ Asayɛdɛ Sherif Usman Madana Hayidara fɛ Bangoni Janginɛbugu la a yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen kun do yɔrɔ min ma o ye ko ɲumanin ye janajaw minnu ni olu bɛ kɛ dimanche do décembre kalo tile 25 don kelen la suturaliw bɛ taa kɛ don ɲumanakaw fɛ Safo commune na a min ye Dr Binɛfu Fofana ye a fatura ka gwatigimuso 3 ani denmisɛnnin 17 de to a kɔ an bɛ jɛ ka dugawu don kɛ yarabiyama badada hadada dali ala ko nɔgɔya Binɛfu Fofana ye an n'a bɛ taa jɛmin mɔ ala ka o nɔgɔya ala ka ɲɛru ɲa ka an da don kɔnɔ ala ka hinɛ a la o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ kan bɛɛ jɛn waati wɛrɛ n'ala sɔnna ma